Fɔlɔ gwaso bɛɛ tun ye kelen ye, den tun ye bɛɛ ta ye, wa kabila bɛɛ bi jɛn k'a kolo. Nka bi an danbew bi kan ka tiɲɛ. Jeli Bala Musa Tarawele bi nin kuma sɔn jira. Fɔlɔfɔlɔ ni tun y'a ye ni den dɔ bɛ ko dɔ kɛra, i b'a ju ci, a bɛ boli ka taa so. N'a taara se so yɛrɛ, a fakɛ b'a bugɔ ka fara kan. O la den bɛ tigi, den yɛrɛ b'a lɔn, a mɔgɔ wɛrɛ y'i kɛ ten kɛnɛma, janko n fa. Donc a bɛ se ka fakɛ ma ladon. Mais sisan an faw tiɲɛna, an denw tiɲɛna. Ele yɛrɛ n'Ala cɛ, den b'e fɛ, e de bɛ tila ka baara kɛ ka den balo. A ka gɛlɛn dɛ. Ale ka kɔrɔsi taara bidenw ka barika ban, o bɔra bangebagaw ra. Mɔgɔ b'a miiri ko fariya de b'a to den bɛ se i ɲɛ wa? Fariya kojugu tɛ don. I bɛ se ka tuma dɔ i bɛ baro kɛ n'i denw ye, i b'o ladi ka ko ɲɛ yira o la. Tuma dɔ bɛ yen, musow de b'a to denw bɛ faw yɛrɛ fili. Parce que n'i ye muso fila ta ka kelen di e ka tɛmɛ kelen kan, den min ka di ye nin, o b'a miiri ko o den bɛ se ka ɲɛ, a den tɛ ɲɛ. Sifinw tagabolo kɛ ni lo jɔyɔrɔ ye wolobaga bɛɛ fɛ. Amadi Ɲamego a bɛ bi kolobariya tagamasiyɛn dɔw yira. Bon, denmisɛn bɛ bɔ ka taa ɲɔgɔn kunbɛn tulomɛda la. Yanni i yɛrɛ k'a lɔn ko i ta den ka muso ye nin ye, a bɛna fɔ ko papa, an ka bɔra o, an ka muso sɔrɔ a kɔnɔma na, e m'a ye ne ka fani nin, ne b'a don tous les dimanche, dimanche ne b'a ko. Mais lɔn dɔw bɛ se, i bɛ wuli k'a fɔ i bɛ mɔgɔ yaala ka na i ka fani nin yɛrɛ minɛ k'a fɔ a ka jan jan la, sini i bɛ wuli k'a don. Ah, des fois a tɛ sɔrɔ o. I wulila ko n bɛ taa yan ka na dɛ. Nin t'a bɛɛ ye, kolobariya lɔnsenw ka ca. Ɔ, depuis denmisɛnw ka sosoli ka mɔgɔ fo nin kɔnɔ, o t'a lɔ, même à la maison, ale kɔni tɛ yen. Lɔn dɔw la, dɔw ye ne gosi ka bin vers les 18 heures la. N bɔra Senegal la, n bɛ na la. A ka février ka na n gosi ka bin. A wulila ko le vieux, ko ni so kora kana tagama tugun. Mais à 18 heures, je suis en ville ici. Sigidaw tiɲɛna ka taa kɛ fɔ ni kɔ ka fisa ni den wolo ye. Ren Traoré ka misaliya ra, maakɔrɔba caman fɛ bi, olu wolola le, nka u ma den sɔrɔ. I bɛ don dɔ fɛ lu kɔnɔ ten, i yɛrɛ bi a facɛ yɛrɛ sigi n'i ye, saniya tɛ yen, fani bɛɛ nɔgɔn na kan na. An b'a lɔn ko cogoya kɔni tɛ yen, o ye tiɲɛ ye, dɔw y'a ta cogoya tɛ nin kama, o jijalen n'u ka denbaya dɔn le la. O facɛ n'u bamuso bɛ yen, n'a taara foyi tɛ ka d'o ma, ni cogoya tɛ yen, n'o dencɛ t'o filɛ la, o bɔ ka darili kɛ, caman yɛrɛ bɛ o bɔ ka darili kɛ, o bɔ fo yɔrɔ jan ka taa darili kɛ cin wɛrɛ la. Min y'a tɔ bɛɛ dafiti, o y'a filakisɛ kolonkolon kunu a n'a sisi jugu sama ye. Nin tɛ ko dogota ye Yakuba zonu fɛ. Bi minɛ nin, a filakisɛw de bɛ yen, denmisɛnw b'a ta. E yɛrɛ bɛ se ka dɔ yɛrɛ ɲini, i b'ale bɛ se k'a bugɔ ka faga. A bɛ se ka lɔ dɔrɔn ko ka na kɛlɛ da bɔ ni ye. N'i ko kelen, a b'a fɔ ko fila. N'i ko bi bi in na vodow bɛ yen, sɔngɔ ka nɔgɔn, denmisɛnw b'a san 140, 100 100 k'a min. E bɛ taama na, e bɛ vodi kɔnɔ, e ye filakisɛ min ka dɔrɔgu la a kan. Est ce que e bɛ se k'a lɔn ko nin tigi a ka kɔrɔ ni e le ye? Omar Belem ka miiriya ra, den mana tiɲɛ cogo cogo, bangebagaw ka kan ka kɔrɔsiri kɛ sinikan fɔra. A bɛɛ tɛ denmisɛnw ye, a dɔ bɛ bɔ an yɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw de fɛ. N'i ye den wolo, duwawu kɛ den ye, a ye min o min kɛ, i bɛ duwawu min kɛ, i t'a kɛra den ye dɛ, a fila bɛɛ lo. Den ye ko kɛ, e wulila ko n dimina k'a danga, hali den nin bɛna na soɲɛ ka dumu, a ka dara dumuni a b'a sɔrɔ. Bɔn sisan ele min ye danga kɛ, danga nin bɛ tugu e kɔ, e kɔrɔnin bɛna lɔgɔra, den fana bɛna lɔgɔra. Fo dutigi cɛw ka segin o danbe kɔrɔ ma, Isa Niu ka ladilikan ye. Ele bɛ wuli 5 heures ka taa baarakɛyɔrɔ la, ka tila ka na jigin 22 heures, ele bɛ don denmisɛnw la, i bɛ n'o kalan cogo jumɛn? I bɛna mun fɔ o ɲɛna? Ni den kɔrɔbayara ka to ale position na, a tɛ se k'i bonya. Ele ye ba n'i fa ladon cogo min na, e m'o ɲɛfɔ den ye. N'e kɔrɔla, a t'i ladon dɛ. Fɔlɔ fɔlɔ, mɔgɔ 20 tun bɛ se ka sɛnɛ kɛ foro kelen kɔnɔ, a bɛɛ bɛ dumuni kɛ tasa kelen kɔnɔ. Ale tɛ yen bi o. O défaut le bɛ yen bi. Ni cɛkɔrɔbaw ma sɔ kɔ, musokɔrɔbaw ma sɔ kɔ, an yɛrɛ b'an ka lu cira. Kumakan barani kɔfɛ, sifin caman jɔra n'a ye ko tan t'o bolo mɔgɔkɔrɔba ladon na ka la bi dunuya tagabolow kan.